Ɲina Mali Actu ka kunnafoni kɛnɛ kan. Dumashudo utukalo tile 15 san 2021 Hippodrome 2 la muso dɔ gazi mɛna a ka salon kɔnɔ k'a bɛna dumuni kaliya ni ka denmisɛnnin fitininw sigilen sɔrɔ a ka salon kɔnɔ. Denmisɛnnin minnu si b'a ta kalo 3 ka taga bila san 14 na. Muso in yɛrɛ bɔra ka t'i sigi kɛnɛma ka kɛ baro ye ka ɲina gazi kɔ so kɔnɔ. Denmisɛnninw fana bɛ telelajala salon kɔnɔ. Denmisɛnninw fana ɲinana gazi kɔ. O kɛlen tasuma wulila so la. Tasuma wulilen so la denmisɛnnin minnu ɲɛma tigɛlen don olu sera ka boli ka bɔ kɛnɛma. Denmisɛnnin minnu ɲɛma ma tigɛ olu t'olu nɔ la. Ni mɔgɔ caman banala tasuma in na dankari kɛra mɔgɔ fɛnɛ kelen nin na. Mɔgɔ minnu banana olu bɛ Gabriel Ture la. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Jelibugu la. Jelibugu denmisɛnninw wulila ka se commune 1 maire ma n'o ye monsieur Umaru Togo. N'ale ye Jelibugu ballontan terrain dilan ni gazon synthétique ye. O dilannen kɔ ale fɛ ale ye yamaruya ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛ ka don ka na ballon ta walima ko wɛrɛw kɛ terrain kɔnɔ olu ka to ka wari sara. O ko fɔlen o b'a bɛ Jelibugukaw ma. Jelibugu denmisɛnninw fana wulila o sen fɛ ka wuli ka s'a ma u ka se ka kuma a ko la. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa ministère de la promotion de l'enfant, de la femme et de la famille na. Olu ye dɛmɛjɛkulu dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin musolaka minnu bɛ sutugu la baara n'olu ka association tɔgɔ ye PAEFFK ye ni k'olu dɛmɛ sutugu la baara cogo ɲuman na san 5 kɔnɔna la. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Kucala. Kucala mara dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Fakula. Yen denmisɛnninw y'u bolo di ɲɔgɔn ma ni ka yiriju 100 sen yen mairie kɔnɔna la. An balimaw kunnafoni minnu tun b'an bolo bi k'a fɔ aw ɲɛna o tun ye ninnu de ye. A k'an bɛn wagati wɛrɛ.